السلام عليكم. amina dongli min daw ye imam mahdi alayhi salam aka dongli sebenenye alakra muhammad sallallahu alaihi wasallam aye mahdi nani komi fo ka fo tamashin flabika aye no ye tleni kalo ka nyetien ye o kele donc aye dongli min da ka o fo amina o damado fo insha Allah. بشرى لكم يا معشر الإخوان طوبى لكم يا مجمع الخلان بشرى لكم يا معشر الإخوان طوبى لكم يا مجمع الخلان ظهرت بروق عناية الحنان وبدا الصراط لمن له العينان النيران بهذه البلدان خسفا بإذن الله في رمضان وبشارة من سيد خير الورى ظهرت مطهرة من الأدران اليوم يوم فيه حصحص صدقنا قد مات كل مكذب فتان ومصدقا أنوار نبأ نبينا ومعزما لمواهب المنان اليوم بعد مرور شهر صيامنا عيد لأقوام لنا عيدان اليوم بعد مرور شهر صيامنا عيد لأقوام لنا عيدان القمر يهديكم إلى نور الهدى والشمس تدعوكم إلى الإيمان هذا حديث من نبي مصطفى كهف الأنام وسيد الشجعان هذا زمان قد سمعتم ذكره من خير خلق الله والقرآن قد جاء مهديكم وظهرت آية فاسعوا بصدق القلب يا فتيان أعطيت نورا من زكاء مهيمني لأنير وجه البر والعمران يا قوم في رمضان ظهرت آيتي من ربنا الرحمن والديان فاقرأ إذا ما شئت آية ربنا خسف القمر وتجافى عن عدواني فاقرأ إذا ما شئت آية ربنا خسف القمر وتجافى عن عدواني ثم الحديث حديث آل محمد شرحا لما يتلى من الفرقان ثم الحديث حديث آل محمد شرحا لما يتلى من الفرقان
هذا كلام نبينا وحبيبنا فافرع إليه وخل ذكر أداني. هذا كلام نبينا وحبيبنا فافرع إليه وخل ذكر أداني. بشرى لكم يا معشر الإخوان طوبى لكم يا مجمع الخلان. Alhamdulillah, nin dakurunya damadɔ ninnu Imam Mahdi alayhi salam a b'a fɔ o la ko nisɔndiya bɛ aw ye ne balimaw, tare tare bɛ aw ye ne teriw, ka d'a kan hinɛ masa ka dɛmɛ yelen o danŋɛnɛmayara wa sira danŋɛnɛmayara maa ye maa min ni ɲɛ fila b'o fɛ, ka d'a kan kalo ni tile an ka nin jamana ninnu na olu ɲɛ tiɲɛna sunkalo fɛ, wa o kɛli o ye kibaruya duman ye ka bɔ danfɛnw bɛɛ lajɛlen la sɔn hɛrɛma yɔrɔ la. O tuma na o nisɔndiya ko in o danŋɛnɛmayara a jɛlen ka bɔ nɔgɔ bɛɛ lajɛlen la. O tuma na bisa bi ye don ye don min na anw ka tiɲɛ o danŋɛnɛmayara, wa nkalontigiyalikɛla tiɲɛnikɛla fitina wulila bɛɛ lajɛlen olu sara, wa nin ye anw ka nabi ɲuman o ka kuma nɔrɔmaw o tiɲɛ tigiyali nin y'o de ye, wa hinɛ masa ani turunkɔrɔ masa o fana ka bonya nin y'o danŋɛnɛmayali de ye. O tuma na bisa ni sunkalo tɛmɛna tɔw bɛna seli kelen de kɛ, nka anw ahamadiyaw anw bɛna seli fila de kɛ, ka d'a kan sunkalo seli an ni tɔw b'o kɛ, nka fɛn min ye ayiwa alakira ka kuma tiɲɛ tigiyali o fana ye seli ye ka fara sunkalo seli kan, anw bɛna o seli fila kɛ, ni sunkalo tɛmɛna tɔw bɛna seli kelen kɛ. Kalo bɛ ka aw kana ka taa kana nɔrɔ ma, tile bɛ ka aw wele ka taa limaniya ma. Nin ye hadisa de ye ka bɔ alakira Muhamadu yɔrɔ la, min ye danfɛnw bɛɛ lajɛlen bi boli ka taa min sɛgɛrɛ, wa cɛfarinw na kuntigi don. Nin ye waati ye waati min ni aw ye o kibaruya mɛn, o fɔra ka bila dɛ, o fɔra jɔnni fɛ? Danfɛnw la sɔn hɛrɛ ma n'o ye alakira ye, wa a fɔra kuranɛ fana fɛ. O tuma na aw ka Mahadi nana, o tuma na tamasiyɛn min fɔra a la o danŋɛnɛmayara dɛ. O tuma na a y'aw teliya joona ni dusukun jɛlenya ye ka na o Mahadi fan fɛ. I k'a dɔn nɔɔrɔ dira ne ma ka bɔ Ala ka tile o yelen na dɛ, mun kosɔn ne ka o kɛ, o tuma na ka kungo kɔnɔnaw ni dugu kɔnɔnaw k'olu bɛɛ lajɛlen yelen bɔ. O tuma na ne ka mɔgɔw, ne ka tiɲɛtigiya o dalilu danŋɛnɛmayara sunkalo fɛ dɛ, ka bɔ an dabama yɔrɔ la min ye hinɛ masa ye, min ye jurusara masa ye. O tuma na n'a y'i ja Ala ka dakuruɲɛ min n'a y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ, o kalan dɛ mun kosɔn i ka nin faamu, n'o de ye ko khasafal qamar, i k'a dɔn kalo ɲɛ tiɲɛna. O tuma na i k'i jɛngɛ ka bɔ juguya ma. O n'o tɛmɛna ka bɔ yen, o tuma na alakira ka hadisa min ni ahlul baytu b'o lakale, n'o bɛ Biharul Anwar kɔnɔna la, o tuma na o fana kalan dɛ, o tuma na tile ni kalo ka ɲɛ tiɲɛ o fɔlen don Imam Mahadi nani kun kan k'o tiɲɛtigiya. O tuma na o kalan dɛ, o bɛ nin kuranɛ aya in walawala. Nin ye anw ka nabi ɲuman ani an kanuba n'o ye alakira ye, nin y'o ka kuma de ye. O tuma na jɛngɛ ka taa o ka kuma ma, i k'i jɛngɛ ka bɔ duguma kuma jasilenw ma, o tuma na i ka taa alakira de ka kuma ma. Assalamu alaikum.